An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma limana jɛrɛjɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ni mabɔkɔrɔba bi juma juin kalo tile 16 san 2023 an balimaw ka yira k'a fɔ aw ka jɛmukan min bɛ sigi juma o juma nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye an kɔni donna retard la dɔɔni an b'o hakɛto ɲini kɛ aw fɛ ka sababu kɛ baaraw n'u taabolow ye. Ayiwa jɛmukan kɔni sigira nin waati in na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye jama kodi ye nin ye ale sigilen ye an balima an b'a dɔn k'a fɔ kibaruya min bɛ jamana kɔnɔna la o ye k'a fɔ référendum ko n'o ye an ka jamana sariya sunba ye ale kalataw baaraw bolodalen bɛ ka bila min ye kari natɔ in na ayiwa a tɔ tora panko kelen ani ɲawawa dɔrɔn de ye yɛrɛ kofɔ baaraw olu tun bɛ sen na dɔgɔkun 2 ɲɔgɔn na o baaraw bɛ kuncɛ bi su in na yɛrɛ nɛgɛ kanɲɛ fu falaki minnu bɛ a fɔ ko ɔhɔn ani minnu b'a fɔ ko ayi bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ wulikajɔ la i ta fan walasa ka se k'i ka yɛrɛ kofɔ baaraw kɛ ayiwa dɔgɔkun 2 min kɛra a baaraw la an bɛna lajɛ k'an da don mun kɛra a kɔnɔna la mun bɛ se ka faamuya an kɔni ye wele bila mɔgɔ 3 ma nka min ye maa kelen ye ale ma se ka kɛnɛ sɔrɔ waati laban na ale y'an wele k'a fɔ ko ayiwa a ka kɛnɛyaw olu ma sabati an kɔni y'an wasa don an ka maa welelen 2 tɔ la fɔlɔ o ye min ye Ibrahima Jawara ale yɛrɛ tɛ dunan ye kɛnɛ in kan ale ye kunnafonidila ye Jawara an b'a fɔ i bisimila i ni su. Nba an ka maa welelen 2nan o ye Anje Dara ye ale fana ye kunnafonidila ye jɛkulu min bɛ yen n'o ka baara bɛnnen bɛ kalataw kɔlɔsili ma Mali kɔnɔna la yan coalition pour l'observation citoyenne des élections n'u k'a ma COSEM Mali Anje ale ye olu ka kunnafonilasela ye Anje i ni su. Kɔri baasi t'i la ayiwa an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na an nana an ka wele jaabi nin y'an sigilen kɛnɛ kan nka yanni an ka don baabu kɔnɔna la min ye cikan ye o sera an ma kumaso kɔnɔna la yan min bɛ tali kɛ aji kadi mɔgɔw ni o ye sifinnakaw ka jɛkulu ye min ka baara bɛnnen bɛ walasa ka se ka sifinnakaw min ye bolo don démocratie baaraw la ni bɛɛ bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna la cogo min na olu kɔni ye laɲini kɛ jamana sariya sunba kura in a ko kan u ye laɲini 10 ɲɔgɔn na u y'a yira k'a fɔ ko kari natɔ in juin kalo tile 18 k'o bɛ bɛn jamanaden bɛɛ lajɛlen weleli ma ka taa kala ta min ye AJCAD y'a yira k'a fɔ laɲini 10 min b'olu bolo ko sariya damadɔ bɛ yen olu kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛ se ka dankari kɛ an ka ayiwa sariya sunba kura in na n'a nana kɛ tafɛn ye fɔlɔ o ye k'a fɔ ko min ye an ka ayiwa jamana yɛrɛ ye n'i y'a lajɛ ko ni sariya sunba in taara a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye ko fanga dafiri n'o ye coup d'état ye ka ba don o la u ye laɲini kɛ o la o article 188 o b'o de sɛbɛntiya filanan o ye k'a fɔ ko min ye taa ni ka seginw ye ani kanabila n'o ye liberté ye maanifin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔna la yan n'a ka di ye ka don Mali armée kɔnɔna la ko dansigi bɛ ka kɛ o la jamana in sariya sunba kura in kɔnɔna la article 24 o bɛ o yira AJCAD mɔgɔw ka fɔli la halisa u y'a yira k'a fɔ u ka laɲini sabanan na ko min ye kanabila ye n'o ye liberté ye min ye an ka politikimaaw ani jamanaden gansanw olu fan fɛ a yirala k'a fɔ ko politikimɔgɔw dɔrɔn ko olu de yamaruyalen don fanga ɲini na Mali kɔnɔna la yan k'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamanaden gansan minnu bɛ yen hali n'olu tɛ politiki la u kan bɔ fanga nɔfɛ k'o ye majɛ ye olu tɛna jɛ ni o fana ye u ka laɲini 4nan u y'a yira k'a fɔ ko jagoyala sira si tɛ ka ɲɛsin fanga n k'a fɔ wasabulon ma min ni n'ale sigira ayiwa ko ayiwa ale kɔni bɛna to a yɛrɛ ma ten min ka di a ye a bɛ o de kɛ article 44 sariya sunba kura kɔnɔna la min ye tako 5nan ye u ka laɲini u y'a yira k'a fɔ ko ayiwa min ye jamanakuntigi yɛrɛ ye k'ale kɔni bɛna kɛ i b'a fɔ ko a damana masakɛ de ye fanga bɛɛ lajɛlen bɛna ta ka di ale ma ayiwa min ka di a ye fanga la a na o kɛ article 44 ani article 57 fo ka taa se article 69 ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ o waleya in na min ye u ka laɲini 6nan ye u y'a yira k'a fɔ ko assise nationale de la refondation n'o ye sigikafɔ min kɛra Mali kɔnɔ yan jaabi minnu bɔra o la ko olu jaabiw kɔni bɛ ka ta ka fanga don jamanakuntigi la don nataw la k'a kɛ i b'a fɔ maa wɛrɛ maa min bɛ yen n'a bɛna fanga de ndaraki ka bɔ jamanadenw bolo ka fanga kɛ a yɛrɛ kelen ta ye o ye AJCAD mɔgɔw halisa u ka laɲini ye u ka laɲini 7nan u y'a yira k'a fɔ ko min ye jamanadenw minnu bɛ yen ni olu bɛ fɛ ka politiki baara kɛ ko dan bɛ ka segin u ka baaraw la politikiko nasiraw la i n'a fɔ article 106 o b'a fɔ cogo min na u ka laɲini 8nan u y'a yira k'a fɔ ko ka fanga minɛ k'a k'i kelen ta ye walima ka fanga bɔsi jamanadenw na ko ka armée yɛrɛ sen don fanga la
ayiwa ko jamana in sariya sunba kura in kɔnɔna la ko fanga de bɛ ka don o la wa o ko bɛ ka yakubaya kosɛbɛ i n'a fɔ article 89 o bɛ a ɲɛfɔ cogo min na ani article 93 min ye aji kari maaw halisa u ka laɲini kɔnɔna la u ka laɲini kɔnɔntɔnna o y'a yira k'a fɔ ko min ye jamana kelenya ye ani ka sariya tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ dama ka kɛɲɛ sariya la ko ayiwa nin bɛna fɔ jamana bɛ ka a fori ka bɔ o de kɔrɔla la ka sariya kɛ fankelenko ye jamanaden bɛɛ lajɛlen tɛna se ka i yɛrɛ sɔrɔ sariya kɔnɔna la i n'a fɔ article 129 o b'a ɲɛfɔ cogo min na min bɛ tali kɛ u ka laɲini tanna n'o ye laban ye o ye k'a fɔ sariya bɛna kɛ fankelenko de ye ko sariya bɛna kɛ fɛn ye jamana kɔnɔna la min ni jamanadenw tɛna u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la sariya bɛna kɛ i n'a fɔ ni sariya tigilamaw n'a diyara u ye cogo min na u bɛ a kɛ o cogoya la wa ko o bɛna kɛ sababu ye ka jamanadenw fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'i y'a sigi 100 ko 30 jamanakuntigi n'ale sigira ale de ka a yamaruya bɛ sariya tigilamaw kan k'a sɔrɔ dun sariya baarakɛlaw olu kan ka to u yɛrɛ ma de walasa u ka se k'u ka baara kɛ article 95 article 97 o de bɛ o fana kofɔ min ye aji kadi maaw ye olu ka président conseil d'administration Boubacar Tandina ale de bolonɔ bɛ nin sɛbɛn in na an bɛ don jɛmukan kɔnɔna la min ye ale sariya sunba kelen ye an balimaw an y'a yira k'a fɔ campagne n'o ye yɛrɛkofɔ baaraw ye ale kun cɛra su in na yɛrɛ nɛgɛ kaɲɛ fu falaki campagne bɛ jɔ min ye kari nataw ye kalataw bɛ boloda Ibrahima Jawara ayiwa e min ye kunnafonidila ye k'a fɔ min ye référendum ko kuma kɔni kun cayara a fɔra k'a fɔ a bɛ kɛ a bɔra dɔw kɔrɔ siɲɛ kelen sisan kɔni bɛɛ dama la k'a fɔ min ye référendum ye siga t'a la a bolodalen bɛ ka bila kari natɔ in kɔnɔ yɛrɛ ko fɔ baaraw tɛmɛnen kɔfɛ e ka jateminɛ kɛra mun ye mun sera ka kɛ i ye mun jateminɛ baara min bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ ala fo an bɛ ala barikada ka nɛɛma ni kisi lafiya k'a kɛ an ka ciden ba kan an baro kɛ ɲɔgɔn ka d'an ye an barokɛ ɲɔgɔn sabanan o ye Seydou Umaro Tarawele ne tun ka ye kɛnɛ kan bana kɔni ye bana de ye ala deli ala ka lafiya d'a ma i ye min fɔ i waati jan a bɛ kalo 6 bɔ an y'a fɔ an ka dantigɛli dɔw la ka fɔ fanga na tɛmɛ fanga waati de don min dan sigilen don badabada tɛ okumu kɔnɔ an y'a fɔ ko sira ka jan ni ka girin an ka la an ka ko dɔw sigi sen ka teliya la waati kana na an tan tɛgɛ ma n y'a ye waati nana an tan tɛgɛ ma référendum ko kuma minnu tun fɔra ka bɛn ni marisi kalo ye o nana bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ni dun ye sariya kisɛ min talen bɛ jamana kalataw kan o tun ye pereperelatigɛ minnu di yanni jɛkulu minnu kan ka kalata baaraw bɛɛ lajɛlen pereperelatigɛ kɛ n'o ye ɛji ye olu ka sigili ko kan n'a bolofaraw n'o ye ɲɛfɔli kɛ an y'a ye waati nana an ta an tɛgɛ ma fo o sariya nana modifier ka yɛlɛma dɔw don a la hali yɛlɛma donnen kɔ a la waati y'an ta an tɛgɛ ma o fana na donc i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaw caman kɛra yanni an ka se bi ma ka kuma na ko kɔfɔ wala kɔfɔliw baaraw daminɛ kɔfɔli baara daminɛla kabini juin kale ma jɔ awɔ o dun ye sariya sɔsɔ de ye gafe bɔra k'a fɔ ko à partir du 2 juin aw bɛ se ka bɔ k'i ka kɔfɔli kɛ e bɛ min fɛ e ka laɲini ye min ye i b'a ɲɛfɔ mais ka kɔn juin kalo ɲɛ tile 2 ɲɛ aw bɔra an ye sɛbɛnfuraw y'u bolo u sɛbɛnnen b'a kan anw ye ɲɔgɔn lajɛ yɔrɔw la u selen bɛ ka jamana fangatɛmɛ fanga ɲɛma foto kɛ u kɛrɛfɛ u sɛbɛnnen bɛ yen o sariya sɔsɔ de ye o ne hakili la jɛkulu min bɛ yen ni olu ka baara bɛnnen don kalata baaraw ma olu kan ka nin jate minɛ u man ka sɔn nin baara ninnu ma o kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna si ma kuma k'a bɛ faamuya o kɔnɔna na juin kalo tile 2 baaraw nana dayɛlɛ hali o baara dayɛlɛ fana na an ye fɛn dɔw ye fɛn minnu o la n'a bɛ maa hami bɛ maa jɔrɔ maa dabali ban 14 janvier kɛra yan nɔ an ma institution si faralen ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko ka mobilisation kɛ mɔgɔw ka bɔ ɲɛmaa bɛ fɛ ka gɛrɛntɛ sigi jamana kunna
malidenw bɔra n'u ka conviction ye o donni kama carrément taa maa si nɔfɛ 400 ma di maa si ma 1000 ma di maa si ma 2000 ma di malidenw bɔra de k'a fɔ fanga min bɛ an kunna an b'an yɛrɛ ye a kɔnɔna na gɛlɛya min bɛ yen n'u bɛ ka ta ka ɲɛsin u ma an bɛna an jɔ u ɲɛfɛ ni gɛlɛya cɛ donc bɛɛ y'a faamu k'a fɔ ko in ye conviction ko de ye nka mun na nin waati ninnu na an y'a ye jamana fanga ɲɛma dɔw o ka bɔ k'a fɔ ko jamana institution n'o ye fanga bulonbaw ye ko olu bɛna fara ɲɔgɔn kan ko ka campagne kɛ o mun campagne sugu mun nana ni o sababuya ye an ma se k'o kɛra sababu ye gɛlɛya donna anw ka miiriya la ɲɛsin nin campagne dayɛlɛli ma kuma minnu bɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna ko assise nationale de ko ka jamana sariya sunba falen o assise nationale kɔnɔ kuma dɔw de ko ka administration sen bɔ politique la foli laban min kɛra n'a ratera an ye sɛbɛnfura dɔw ye ka laɲini kɛ jamana ka cakɛbɔna dɔw fɛ ko olu ka taa mobilisation na mais Jawara ni ye nin fɔ gouvernement de ye laɲini kɛ ko ka sariya sunba falen mais ni gouvernement ma ye o kɛnɛ kan o fana o kuma fɔ cogo di ni gouvernement ka projet don ni gouvernement ka projet don ko fila de don gouvernement de arbitre dire arbitre se ka fara jɛriw kan kɛra dɔ match bɛ tiɲɛ gouvernement kan k'i jɔ jɔyɔrɔ min na o de ye tilennenya ye u bi ni nɔ ni ɲɔgɔn cɛ la mais ni gouvernement yɛrɛ kɛra i jukɔrɔma dondonba ye d'accord an bɛna tila k'an da se o yɔrɔ ma Anje Dara ayiwa aw bɛ jɛkulu min na coalition pour l'observation citoyenne des élections i n'a fɔ aw de bɛ jateminɛ na kalatako la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa min ye référendum ye aw ka COSEM ye jateminɛ jumɛn kɛ a baaraw la aw yɛrɛ ye mun jateminɛ baaraw sera ka kɛ i n'a fɔ sariya b'a fɔ cogo min na wa jamanaden bɛɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la wa n bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ Amadou n b'i fo n bɛ an lamɛnjɛkulu ni an filɛbagaw bɛɛ fo nin waati in na yani n ka don kuma na n bɛ fɛ ka kɛ Jawara ɲɔgɔnna ye bamanankan na mais ne ye bamanankan di mais i ta kɔni ka fisa ni ne ta ye donc n bɛ hakɛto ɲini an lamɛnjɛkulu fɛ nin waati in na ne ka bamanankan jɛlen tɛ kosɛbɛ maintenant an ka segin ka na i ka ɲininkali ma c'est vrai COSEM ka baara ɲɛsinlen don kɛrɛnkɛrɛn la ka kɔlɔsili kɛ fɛn o fɛn min bɛ taa élection ni an b'a fɔ min ma ko veille politique an b'o de baara la maintenant n'i ye référendum jateminɛ an ka jateminɛ la COSEM ye an b'a fɔ min ma ko déploiement ka an ka baarakɛlaw cari jamana fan 14 an ka jamana fan 14 pour que u ka se ka kɔlɔsili kɛ ka kunnafoniw lase anw ma an ka se ka baara kɛ n'o ye o wakumu kɔnɔna na an ka jateminɛ ye minnu yira anw na au moins référendum ka daminɛ le 2 juin fo ka se bi ma campagne kɔni sera ka kɛ campagne kɛra Mali bɛɛ sauf Kidal campagne kɔni ma se ka kɛ Kidal bi bi in na an bɛ ka kuma waati min na Jawara bɔra ka aspect dɔ fɔ o fana ye tiɲɛ ye campagne daminɛna ka sɔrɔ a ma dayɛlɛ COSEM fana ye o remarque kɛ a ka kɔlɔsiliw la an ka communiqué fɔlɔ la an y'o fana dénoncé an ko o ye sariya sɔsɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ c'est vrai que dans l'ensemble campagne kɛra Mali bɛɛ la mais o campagne i ka ɲininkali min est-ce que campagne a ye an b'a fɔ min ma ko manquement est-ce que majɛw voilà majɛw dɔɔni yera la o dɔ ye ka campagne daminɛ ka sɔrɔ a ma dayɛlɛ o dɔw ye ka campagne kɛ yɔrɔ minnu na a man ka kɛ yɔrɔ minnu na o dɔw ye ka campagne kɛ ni fɛn dɔw ye ka fɛn dɔw kɛ campagne na min man ka kɛ i n'a fɔ ka wariw di ou bien ka t-shirtw ni ou bien ka fɛnw di campagne waati la a tɔgɔ di sariya sunba n b'a fɔ loi électorale ale ka sariya dɔw b'o o ko in kɔn awɔ loi électorale b'a fɔ o man ka kɛ yɛrɛ de campagne okumu kɔnɔna na mais an ka jateminɛ y'a jira o kɛra fan dɔw la donc o de la an y'a fɔ ko campagne kɛra mais a ma kɛ
u m'a kɛ sariya hukumu kɔnɔna na an ka communiqué filanan a yɛrɛ bɔra communiqué yɛrɛ bɔra bi pense que vers 16h 16h30 communiqué bɔra bi an y'a bɛɛ fɔ o communiqué in kɔnɔ donc an ko vraiment campagne kɔni kɛra sauf Kidal mais o kɛra hukumu min kɔnɔ ni sɔrɔya sɔsɔ fɛnɛ kun bɛ taa ɲɔgɔn na donc o bɛɛ dɔɔnin sɔrɔ an ka communiqué in kɔnɔ donc ni y'an ka jateminɛ fanba jateminɛ o aspect fila de kan ka retenir a kɛra mais a kɛra hukumu kɔnɔ sɔsɔli dɔɔnin b'a la aussi o bɛ se ka gɛlɛya lase référendum sinikɛnɛ kalata ma est ce que a bɛ se ka kɔlɔlɔ fana lase hali n'a sɔrɔla ni référendum min kɛra ni nana kɛ ko oui kɛra tafɛn ye n'o de ye san sɔrɔ est ce que mɔgɔ tɛ se k'i sigi ni o kɔlɔlɔ dɔw ye wa a bɛ ka gɛlɛya minnu fɔ sisan. Bon an fɛ kosɛbɛ min na an tɛ oui ko la an tɛ non ko la an ye société civile an yɛrɛ ka jateminɛ na est ce que ninnu bɛ se ka la kɛ kɔlɔlɔ ye référendum ko in na wa est ce que mɔgɔ bɛ se k'i sigi ni. kɔlɔlɔ kɔni b'a la parce que n'i y'a ye an bɛ k'a fɔ k'a man ka kɛ o kɔrɔ kɔlɔlɔ de b'a la o kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ min ye a bɛ se ka kɛ jamanadenw bɛ se k'a fɔ ko parti kelen privilégiera ka tɛmɛ parti kelen kan ou bien mɔgɔ dɔw balila ka baara kɛ ka mɔgɔ dɔw to donc u bɛɛ ye kɔlɔlɔw de donc ni baara nana ka kɛ nin hukumu kɔnɔna na hali a résultat bɛ se ka contester donc o kɔlɔlɔ dɔ ye o de ye. mais Jawara ye kuma min fɔ k'a fɔ fanga tilennen tɛ nin ko la ayiwa o dun est ce que o fana ye fɛn min ni o kun kan ka ye nin baara ninnu kɔnɔna la in kɔnɔna la. bon an kɔni t'a fɔ ko fanga tilennen tɛ mais ni ye nin bɛɛ jateminɛ c'est vrai a man kan kɛ mais jɔn de bɛ k'a kɛ ɲininkaliba ye o de ye jɔn de bɛ ka ninnu kɛ bon an b'a fɔ fanga mais ni kɔni y'an ka jateminɛ kɛ anw yɛrɛ société civile de bɛ k'a kɛ o jɔn de bɛ k'a bɔ hali ni wari bɛ ka di hali jɔn de bɛ ka wari minɛ k'a bɔ donc a tɛ taa an kɔni responsabilité c'est partagé an b'a fɔ tubabukan na mais c'est partagé donc bɛɛ nɔ b'a la voilà d'accord ayiwa Jawara min ye i bɔra ka kuma bila yɔrɔ min na k'a fɔ ko fanga tilennen tɛ nin ko in na e bɛ se ka mun dalu jumɛn de bɛ e bolo o ko la k'a fɔ fanga ma tile u ye ni nɔ ni ɲɔgɔn cɛ. kabini e bɛ mali kɔnɔ yan i delila k'a mɛn ko institution bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'o ka campagne kɛ yan dɔ la janko référendum jamana sariya sunba o kan ka kɛ wa minisiri ka kuma na ko olu bɛn'o kɛ mɛ minisiriya hukumu kɔnɔna tɛ e b'o faamu cogo di ni minisiriya hukumu kɔnɔna tɛ mun hukumu kɔnɔna don an dun b'a dɔn minisiriya birifini de bɛ ale kan a b'a privilège bɛɛ kɔnɔ o bɛ kɛ cogo di. mais Jawara e fɛ olu ka mun kɛ sisan. mais olu de ye jamana ɲɛmaaw ye c'est à dire problème ka faamuya constitution in tɛ transition ka constitution ye olu yɛrɛ ka fɔcogo la ko jamana kɔnɔdenw de y'a laɲini u y'o de fɔ maintenant ni jamana kɔnɔdenw ko an b'a fɛ salam n'u ko an t'a fɛ salam problème bɛ min jamana kɔnɔdenw ka hakɛ de b'u bolo u k'u ka choix kɛ oui ou non n'u ka choix kɛ min na kuma banna mais pour que tout ça ne ma se k'o de faamuya a dɔ ye mun ye campagne dayɛlɛlen minnu b'u yɛrɛ ye non kɔnɔna na i n'a fɔ directeur Mohamed Kimbiri olu y'u plaigner k'a fɔ tuma dɔw la u ka kumakan dɔw bɛ yen u b'a fɔ mais a tɛ latɛmɛ mun kan ni kuma dira non ma yiw ma k'u ka fɛla fɔ ka hakɛ de don kuma mun b'u fɛ sariya hukumu kɔnɔ u k'o fɔ ni kuma dira non fɛnɛ ma u ka hakɛ de don kuma mun b'u fɛ o sariya hukumu kɔnɔ u k'o fɛnɛ fɔ o de problème ne ma dɔ sansiri kun ye o de b'a to an y'a fɔ n ko gɛlɛya dɔw sɔrɔla campagne hukumu kɔnɔna min man ka kɛ a dɔ fɛnɛ ye mun ye o non kelen u ye anw wele k'a fɔ k'u ye 26 mars ɲini alamisa tɛmɛnen kɔfɛ u ka meeting kɛ yen o ma sɔrɔ non mɔgɔ o ma sɔrɔ sababuya kɛ mun ye komi e yɛrɛ b'a kalama cogo min na
jɛkulu wɛrɛw fɛnɛ bɛ olu fɛnɛ ko k'u yɔrɔ dɔw ɲini ka lajɛ kɛ yen nɔ k'u ma sɔrɔ ne bolo bɛɛ ye jamana kɔnɔden a bɛ se ka kɛ hakilinaw de bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ janko malidenw yɛrɛ sigilen bɛ cogoya min na an ka ɲɛnɛmayaw bɛɛ dorogolo bɛ ɲɔgɔn na ni dɔ furulen tɛ dɔ in fɛ dɔw ka kabila fɛn bɛɛ dorogolen bɛ ɲɔgɔn na mɛ hakilinaw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ni e y'a ye tuma dɔ la ko wi de ka ɲi i bɛ t'o fɛ kɛ i bɛ taa wi kɛ ni nin y'a ye k'a fɔ nɔ de ka ɲi i bɛ t'o de fɛ kɛ o ye le problème o tɛ mɔgɔ kɛ maliden jugu o t'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ transition contre la bɛɛ n'i ka hakilina de don bɛɛ y'a ye i ka yecogo de la n'i ye sariya sunba in yɛrɛ lajɛ mɔgɔ caman y'i plaint yɔrɔ caman na o bɛɛ n'i ka hakilina ko don dɔw tun tɛ k'u plaint kanko la e m'o mɛn kiiri tigilamɔgɔ dɔw m'u plaint u ka hakɛw dɔw la wa maliyɛn de la diaspora dɔw m'u plaint u ka hakɛ dɔw la wa donc bɛɛ n'i ka hamina ko dɔw yɛrɛ fana b'u plaint laïcité la komi bɛɛ sago tɛna se ka k'a kɔnɔ a kɛra cogo cogo majɛ dɔw b'a jɛ ne yɛrɛ kɔni kelen ɲuman dɔw b'a kɔnɔ komi ne ye juguman dɔw fana ye ne yɛrɛ fɛ olu ma ɲi a kɔnɔna na maintenant ni ye o ye cogo la ni ne ko n bɛ nɔ de ta n'engage que moi ni ko n bɛ oui de ta ça n'engage que moi ne bolo fanga ka kan ka nin bɛɛ dɛmɛ bɛɛ k'i ka campagne baara kɛ fo ka taa se kalata ma ni min ye sebaya sɔrɔ sebaya bɛ di o tigi ma ka faamu k'a fɔ ko ni kalata jaabi bɔra a sariya sunba bɛ boli maliden bɛɛ lajɛlen o ma bɛɛ k'i ye maliden bɛɛ lajɛlen ka sariya mɛ n ko Jawara filɛ ka nin min fɔ nin fana ye ko in taabolo ye dɔ ka sɔn dɔ kana sɔn nka min ye fanga fana ka projet don n'a fɔra ko fanga fana k'a sigi ten ka a ko lajɛ ayiwa o fana o est ce que o fana tɛ n'a fɔ a y'i sen bɔ ko la ka ye k'a to yen. mon frère a ma fɔ fanga de nana fanga ka projet tɛ n ko jamana kɔnɔdenw olu ko jamana kɔnɔdenw ka projet. n ko fanga de y'a ta k'a yira ko jamana an bɛ fɛ ka sariya sunba falen. non fanga m'a yira jamana u ko min fɔ an ɲɛna dɛ ko assise de ko jamana kɔnɔdenw de farala ɲɔgɔn kan k'assise ko ten k'an bɛnna nin kan ko ka jamana sariya sunba falen o y'o de fɔ an ɲɛna mɛ k'a ko fanga de taara n'a ye assise la k'a bɛ fɛ k'a falen ne m'o mɛn donc ni jamana kɔnɔdenw ka projet don n'o ye tiɲɛ ye a ka to yen kɛ jamana kɔnɔden minnu b'a fɛ olu bɛ t'u ka ŋaniya yira minnu t'a fɛ olu fana b'u ka ŋaniya yira. d'accord problème banna. ayiwa an ye dara an b'a dɔn k'a fɔ aw kɔni ta ye aw bɛ fan caman fɛ ayiwa baara in kɔnɔna la aw ni EJ mɔgɔw walima minnu bɛ ka kalata in labɛn est ce que aw ye baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ walima gɛlɛya jumɛn de sɔrɔla campagne in kɔnɔna la a ka jateminɛw kɔnɔna la. bon an ka jateminɛ kɔnɔna na min ye ka kɔlɔsili kɛ ka kɔlɔsili baaraw an ka kɔlɔsili baara hukumu kɔnɔna na bi na kɔni an ma gɛlɛya ba sɔrɔ a la k'a daminɛ campagne daminɛ fo sisan an ka kosɛbɛ kɔni an ma gɛlɛya ba sɔrɔ fɛn min ye ka baara kɛ ni EJ fɛnɛ bon EJ b'a ka rôle kɔnɔ pour le moment parce que an minnu ye observateurs ye ni EJ fɛ ka kunnafoni di ni EJ fɛ ka baara kɛ ni anw ye EJ b'an wele an bɛ taa an bɛ réunion kɛ an bɛ réunion de travail kɛ an bɛ fɛn dɔw sigi ɲɔgɔn kan puis an bɛ tɛmɛ n'o ye EJ de yamaruyalen yɛrɛ don ka yamaruya di anw ma an minnu ye observateurs ye ka taa terrain kan ka kɔlɔsili kɛ tant que ni EJ m'a fɔ bon COSEM bɛ se ka taa terrain kan ka kɔlɔsili kɛ an tɛ se ka taa donc c'est comme si EJ ni anw aw ye baara ɲɔgɔnmaw de quoi donc tiɲɛ tiɲɛna la kɔni bi ka daminɛ campagne ka daminɛ an ka kɔlɔsi hukumu kɔnɔ kɔni an ma problème ba ye. mais terrain kan peut-être Bamako yan an ɲɛ b'a la k'a fɔ wulikajɔw de ka ca a fanga de ka bonya kosɛbɛ n'i taara kɔrɔyanfanw ni jamana camancɛw la yen nɔ a ka mɔgɔw bɛ hakili la kibaruya jumɛn bɛ o yɔrɔ ninnu na campagne ko la est ce que campagne sera ka kɛ yen a ka jateminɛw kɔnɔna la mɔgɔw sera ka bɔ ka u ka fɛlaw yira an sɔnna walima an ma sɔn. an ka jateminɛ y'a yira a campagne kɛra mɔgɔw sera ka bɔ a kɛra oui mɔgɔw ye a kɛra non mɔgɔw ye campagne kɔni sera ka kɛ n'i y'a fɔ cogo min na campagne ma se ka kɛ yɔrɔ kelen mana o ye Kidali kɔni campagne ma se ka kɛ an ka kɔlɔsibagaw ye préférela tigɛ anw ye o yɛrɛ bɛ an ka communiqué kɔnɔ sinon n'i ye fan jɔrɔw jateminɛ surtout capitale régionale n'i y'o jateminɛ ka daminɛ Kayi fo Tɔnbukutu campagne sera ka kɛ gouvernement ye yamaruya di minnu fɛ ka u ka manifestation kɛ minnu fɛ ka u ka fɛla yira o bɛɛ autorisera u y'a kɛ a kɛcogo la donc i ye Mali fan bɛɛ jateminɛ sauf Kidali campagne kɔnɔ
Donc o de y'an kan. a b'a dɔn k'a fɔ aw ka baaraw la fana ayiwa sɛbɛn kalata sɛbɛnw n'o ye bunatigɛ sɛbɛnw ye waati laban in na a fɔra k'a fɔ sɛbɛnw bɛ ka di nka baaraw la aw ka jateminɛ bɔra o kan est ce que bi bi in na jamanaden caman bɛ yen minnu bɛ ka u yɛrɛ ye o baara in kɔnɔna la a ka jateminɛ. Fɛn min ye kalata sɛbɛn in gɛlɛyaba de b'o la bi in na kɔni parce que bi an bɛ se k'a fɔ ko tous les 8 millions et 400 et quelques électeurs o de fɔra n'i y'a jateminɛ minnu y'u ka carte d'électeur sɔrɔ a ma ca bon mais comme loi électorale fana b'a fɔ ni mɔgɔ min ma se ka i ka carte minɛ i bɛ se ka taa i ka carte sɔrɔ i ka bureau de vote kɔnɔ kalata don. Mais est ce que bɛɛ yɛrɛ b'i ka bureau de vote yɛrɛ yɔrɔ dɔn parce que a fɔra k'a fɔ sira dɔw bɛ yen i bɛ message ci i bɛ taa i bɛ kan k'i ka bureau de vote yɔrɔ dɔn cogo min na parce que yɛlɛmaw caman donna a baaraw la mɔgɔw bɛna se ka nin dɔn nin waati kunkurunin kɔnɔna la. Bon ne yɛrɛ la ko ne fɛ u ye numéro dɔw ci ko ka n'i ka carte ɲini numéro dɔw b'i ka bureau de carte biométrique n'a bɔra n'a ma bɔ bon ne y'a kɛ hali bi ne ma se ka n ta kɔni sɔrɔ ne ta ma bɔ mais et puis mɔgɔ caman bɛ o hukumu fɛnɛ kɔnɔ quoi parce que élection sera ka ban carte biométrique in a ko ma pereperema latigɛ hali sisan parce que mɔgɔ caman ta bɔra u ma se ka taa minɛ mɔgɔ caman ta ma bɔ ma se k'a lasɔrɔ et puis minnu ta bɔra fɛnɛ a ma se ka u ka yɔrɔ lasɔrɔ parce que n'a bɛɛ bilala Bamakɔ yan nɔ minnu tɛ Bamakɔ olu b'u ta sɔrɔ cogo di. Nka an ye dɔw ka kuma mɛn k'a fɔ gouverneur ko carte d'électeur tara ka taa avion na yɔrɔ caman na olu kumaw dun olu hakili la olu tɛna fɔ ten dɛ. Oui en fait confusion bɛ min na mɔgɔ tɛ ka se k'a dɔn carte d'électeur ni carte biométrique carte d'électeur bɛ ka taa o carte d'électeur kɔni o kɔni bɛ ka taa région na o kɔni bɛ se ka taa bɛ ka taa cercle la o ye tiɲɛ a distribution yɛrɛ daminɛna mais carte biométrique in o de ma se ka bɔ hali sisan parce que carte d'électeur kɔni o distribution daminɛna fan dɔw la Moti yɛrɛ est ce que u m'a daminɛ dimanche ou bien samedi tɛmɛnen donc ne yɛrɛ tun bɛ Moti o de la n bɛ ka Moti ka k'a fɔ donc carte d'électeur kɔni o bilala ka taa pour que u ka se ka di. N yɛrɛ tun bɛ Moti dɔgɔkun tɛmɛnen na hakili la voilà yen kɔni baaraw bɛ ka kɛ yen kosɛbɛ ni MINUSMA mɔgɔw ni fɛn caman olu bɛ baaraw la. awɔ d'accord ayiwa Jawara ayiwa nin cogoya la ta i bɔra ka gɛlɛya minnu fɔ min ye kalata ko ye n'o ye référendum ko ye baara kɔni bɛ sen na ayiwa kari natɔ in bɛɛ sigin bɛ ka taa kalata la kalata bɛna kɛ nin cogoya fana na wa e bolo ayiwa oui ni non baaraw e ɲɛ b'a a ko taabolo la cogo di maaw bɛna taa kalata hukumu jumɛn kɔnɔ i ka jate la. bon ɲɛfɔli dɔw tun kan ka kɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ. d'abord yanni ka taa ɲɛfɛ kalata sɛbɛn ko in na ayiwa ni i bɛ fɛn caman ni bɛ dɔɔnin dɔn a la k'o fɔ an ɲɛna parce que an y'a ye k'a fɔ kɔsa in na an je bɔra ka min fɔ sisan k'a fɔ gɛlɛya dɔɔnin b'a la ayiwa kalata sɛbɛnw n'o ye carte d'électeur olu dira nka a fɔra k'a fɔ hali ni sɛbɛn wɛrɛ b'i bolo bugunatigɛ sɛbɛnw i n'a fɔ carte d'identité n'a ɲɔgɔnnaw ni ko kura fana dontɔ ye a ko la. o ye gɛlɛya dɔ ye mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a bɛ Bamakɔ yan ale ka bureau de vote bɛ yen e kan ka élection kɛ cogo di ɲɛfɔli kan ka caya ko mɔgɔw ye min b'a to o baaraw bɛ ten an bɛ kuma ye sibiri kari waati bɛrɛ tɛ yen ɲɛfɔli ka kɛ a gɛlɛya dɔ fana ye jumɛn ye mɔgɔ min n'a bɛ fɛ ka taa iji la fana tun kan ka procuration de kɛ. aw fɔra o. oui mais est ce que a ma fɔ retard la dɔɔnin dɔw taara k'a kalama o ye gɛlɛya dɔ ye. donc olu hali ni kɔni taara k'a sɔrɔ i t'a kalama peut-être que bon i bɛ se k'a ci bila mɔgɔ wɛrɛ ma yan k'a fɔ taa kala ta nɔ na. bon i bɛ sɛbɛn yamaruya de di k'a fɔ karisa bɛ se ka kala ta ne ye donc o fana o ye gɛlɛya dɔ ye gɛlɛya dɔ fana ye mun ye modification min donna loi électorale la k'a fɔ fɔlɔfɔlɔ la tun fɔra ɲɛna de ko carte d'identité biométrique sécurisée de bɛ kɛ ka kala ta nka bi an bɔra o logique kɔnɔna na sɛbɛnfura dɔw citelen don ko olu fana bɛ se k'a kɛ n'o kɛra a tɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya dɔɔnin ye wa est ce que mɔgɔ dɔw tɛna voter minnu ni vote yɛrɛ man kan wa sariya bunakun kan dɔw bɛ se ka ɲangi f'a bɛ kɛ sababu ye hakɛ min b'u bolo vote la k'a minɛ u la olu pereperelatigɛ bɛna dɔn cogo
bɛɛ ye gɛlɛya ye sɛbɛnfura ninnu kɔnɔna na min tuma dɔ la ni kalata bɛ na kɛ a hukumu maintenant oui ani non bon bɛɛ b'i ka wulikajɔ la bɛɛ b'i ka cɛsiri la bon an kɔni sigilen bɛ an b'a lajɛ bɛna kɛ cogo di fɛn min kɛra bɛɛ y'i seko kɛ yala jaabi bɛna kɛ cogo di bɛɛ kɔni ye maaw mun ye an tɔ sisan an bɛ jaabi de makɔnɔ hali n'a sɔrɔla k'a fɔ tuma dɔ la jamana tun man ka sɔn an ka taa fazi dɔw la fazi dɔw ye jumɛn ye o ye bi meeting fila kɛra meeting kelen ko oui meeting kelen ko non o meeting kelen in jamana tun bɛ se ka fɛɛrɛ ɲini n'olu bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogoya faamuyabaliya de don n'o non ne bolo an tun b'an ka se nin dan logiquement pas dénoncer dans un pays 90 fɛn in tun bɛ se ka lajɛ di ɲɛma jɔlen na parce que an bɛ transition de kɔnɔ transition na tuma dɔ la sama-samali dɔw bɛ olu man ɲi a kɔnɔna na munna fɛɛrɛ ma ɲini o kow la olu ma dɔwɛrɛ ɲini mais Jawara ye meeting belebeleba fila min fɔ min kelen kɛra stade 28 mars la an y'a mɛn k'a fɔ ko dɔw fana tun bɛ palais de la culture la ayiwa ko olu an y'u ye u ka kumaw la ko u ma sɔn ka yɔrɔ d'u ma walima yɔrɔ ma di dɔw ma ayiwa a n'a ɲɔgɔnna caman Jawara nin mɔgɔ bɛ se ka nin bila minɛn jumɛn kɔnɔ nin ye e bolo farafarali don wa ou bien minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ka nɔ ko walima bi bi in na olu de jamana tigiw yɛrɛ ye jamana taabolo parce que an y'a ye k'a fɔ maa caman de bɛ yen bi minnu bɛ ka wuli ko kuma in fɔ ni minnu m'u yɛrɛ ye o kɔnɔna la olu bɛ se ka kɛ kɛrɛfɛdɛn ye wa. non c'est-à-dire problème ye min ye dɔrɔn bamananw ko ka boli ka cɛw ka boli fura dɔ a sigilen bi nɔ in na ni fanga bɛ nɔ in na parce que nɔ na politique mɔgɔ dɔw fana b'u yɛrɛ y'a kɔnɔ olu dɔw yɛrɛ ko olu da tɛ maga a kɔnɔ kuma yɛrɛ la olu fana bɛ yen mais minnu ye meeting kɛ bi i taara n'i ye jama lajɛ i b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni jamana ni ninnu tun ye ɲɔgɔn faamuya o de tun ye hɛrɛ ye ko in kɔnɔna na olu ma dɔwɛrɛ ɲini koyi olu ko u nana ni hakilina min ye ko k'a sabati jamana sariya sunba kɔnɔ gouverner un état sans Dieu olu ko k'u t'o de la o y'a jumɛn Jawara. mais la laïcité c'est la séparation entre l'église et les pouvoirs i bɛ taa kɔrɔ o kɔrɔ ɲina la a bɛɛ nkalon i tɛ se ka fara tubabukan dɔn ka tɛmɛ tubabuw kan e yɛrɛ bɛ t'i jɔ k'a fɔ ko non k'an ka vi ɲɔgɔn fɛ an ka bɛɛ k'i ta kɛ kuma tɛ tiɲɛ tɛ. mais Jawara laïcité ko kuma min n'a kuma bɛ senna sariya sunba kɔrɔ kɔnɔ laïcité tun b'o kɔnɔ an joli o kɛra o ko la mankan ma bɔ a la mais munna sisan mɔgɔw bɛ ka nin sariya laïcité ko sunba kuma in ta k'a da hali ni minnu ko laïcité ka na kɛ peut-être ni sariya sunba in kura in ma ta an bɛ segin kɔrɔlen de ma. sariya sunba kɔrɔ mɔgɔw bɛ k'o fana 25 février 92 o bɛ ta don min na ka laïcité in to a kɔnɔ wulikajɔ caman de kɛra nka wulikajɔ kɛcogo ni bi wulikajɔ kɛcogo de tun tɛ u t'a fɛ o kɛra o donc o kɛlen min kɛra ala y'a kɛ u y'u ɲɛ tugu k'a don a kɔnɔna na minnu bɛ fɛ k'a fɔ ko laïcité min bɛ yen nin kɔnɔna na ko ni nin ma passé k'an bɛ segin dɔ in ma n'a sɔrɔla k'a fɔ ko in bɛ jamana kɔnɔdenw nin kan n'a ma passé sigi de bɛ kɛ sa mun n'a ma passé gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn na bɛɛ sɛbɛ y'i sɛbɛ ye minnu ko wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun olu ko k'olu dankun ye ala ko in de olu b'u yɛrɛ ye ala ko in de kɔnɔ jamana fanga ɲɛmaaw y'u yɛrɛ protéger article 188 kɔnɔna na k'a fɔ waleya fɛn fɛn kɛra fanga in tacogo la don n'a nataw la institution tɛ se ka dayɛlɛ a kama jugement tɛ se ka kɛ a kama o kɔrɔ ko k'a ɲɛ tugu a kan
mun yɛrɛ protégé ya ɔ mais jamana kɔnɔdenw fɛnɛ ma fɛn wɛrɛ ɲini minnu bɛ ka laïcité kuma fɔ ma dɔ wɛrɛ ɲini laïcité tɛ o ma foyi ɲini jamana fɛ parce que i tɛ se k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛna ko la laïcité ne s'oppose pas à la religion au même moment ka tila ka taa fɔ tuguni ko l'enseignement est laïque o tɛ se ka faamuya o dans un pays 90% sont croyants pas les autres D'accord. ka faamu cogo jumɛn b'o la donc ne bolo il n'est pas trop tard fanga tun bɛ se ka solution ɲini nin ko in na anw kun bolo de ja faransi de tun kɛlen don ka laïcité in sɔnsɔn an kunna mais bi an y'a faamu faransi ka pression foyi tɛ jamana in kunna bi munna anw yɛrɛ dama tɛ se ka ɲɔgɔn ye D'accord. Ayiwa Anje Dara ɲɔgɔn sama min filɛ nin sariya sunba in ko kunna ayiwa aw jateminɛnikɛlaw kalata ko la ayiwa kalata in aw ka jateminɛ la a bɛ se ka taa laban fɛn jumɛn ma a bɛ se ka kɛ jamanadenw bɛna ɲɔgɔn ye nin ko kunna kalata in tɛmɛnen kɔfɛ wa ɲɔgɔn sama min filɛ sariya sunba ko in hukumu kɔnɔ o bɛɛ ye an ka jateminɛ la an minnu ye kɔlɔsikɛlaw ye élection ko la o an b'o o bila démocratie hukumu de o bɛɛ ye démocratie de ye quoi en fait an b'a fɔ min ma démocratie dantɛmɛ fana bɛ se ka fɔ non dantɛmɛ tɛ o ni dantɛmɛ kɛra ɲangini i n'a fɔ meeting minnu kɛra bi dɔw ko yɔrɔw balila ka di u ma dɔw ko ayiwa est ce que nin fana tɛna mɔgɔw funu ka ɲɛsin sɛbɛn ma an y'o dénoncer o an y'o fɔ k'a fɔ ko campagne kan ka kɛ sariya hukumu kɔnɔna na mɔgɔ man ka bali ka a ka fɛla fɔ mɔgɔ man ka bali ka a ka fɛla kɛ campagne hukumu kɔnɔ sariya loi électorale y'o fɔ an y'o dénoncer campagne kɛra n y'a fɔ cogo min na campagne kɛra mais a kɛra cogo min na ni segi bɛ k'a kan fɛn caman bɛ yen faut que a ka yɛlɛma donc furugufurugu min bɛ yen sisan an minnu ye kɔlɔsibaaw an kɔni b'o a bila démocratie minɛn de kɔnɔ parce que ni démocratie tɛ hali an filɛ ka min kɛ sisan o man kan kɛ o bi i yɛrɛ y'a fɔ meeting 2 de kɛra meeting a si tɛ dɔw ye non ye dɔw ye oui ye mais ni démocratie tɛ o man kan sɔrɔ minnu bɛ k'a fɔ ko salle ma d'u ma ou bien fɛn ma d'u ma est-ce que ɲininkali min kan ka kɛ est ce que u sera ka u ka lajɛrew u ka cogo di rassemblement kɛ a kɛcogo la wa maintenant ni segi kan ka kɛ o rassemblement ninnu na maintenant kɔlɔsili de bɛ kɛ sisan pour que an ka se ka siɲɛ wɛrɛ ta jateminɛ pour que bɛɛ ka se ka au moins a baara kɛ sariya hukumu kɔnɔna na parce que n'i y'a jateminɛ référendum min kɔni nin ye texte de ye donc manquement min bɛ yen sisan n'an m'a jateminɛ pour que siɲɛ wɛrɛ ta ka ɲɛ ka tɛmɛ nin ta kan n'an y'a fɔ k'a bila tan o bɛɛ bɛ kɛ kuma fu ye donc fɛn min bɛ yen sisan kɔni min kɛra manquement min kɛra kɔrɔ y'a fɔ cogo min na manquement caman kɛra majɛ caman kɛra maintenant siɲɛ wɛrɛ ta an ka fara ɲɔgɔn kan siɲɛ wɛrɛ ta majɛw la aw ka jateminɛ la majɛw bɛ se ka kɛ mun ye ni fanga bɛ se ka hakili to o la ayiwa kalata natɔw la ayiwa olu kana se ka kɛ tuguni parce que i yɛrɛ y'a fɔ sisan nin kɔni bɛna fɔ ko daminɛ de ayiwa ko daminɛ n'a tiɲɛna a kɔfɛla tɔ bɛ se ka tiɲɛ walima n'a ɲɛna a kɔfɛla tɔ bɛ se ka ɲɛ mun bɛ se ka halisa dɔ bɛ se ka fara mun kan kalata ninnu labɛnw na kalata labɛn na min kan ka fara nin kan kɔrɔ y'a fɔ jawara y'a fɔ o ye ka kunnafoni di jamanadenw parce que mɔgɔ caman t'a dɔn ou bien mɔgɔ caman hakili la u ye min faamu référendum min na tɛ kunnafoni yɛrɛ tɛ ka se ka mɔgɔw kan ka ladɔnniya kosɛbɛ ka tɛmɛ nin kan o ye fɔlɔfɔlɔ de ye filanan fɛnɛ ni baara bɛ kɛ baara bɛɛ ka kɛ sariya hukumu kɔnɔna na minnu bɛ wuli la o minnu bɛ nɔ la kuma ka di bɛɛ ma a ɲɛma u ka se ka u fɛla fɔ a ka se ka tɛmɛ sira fan bɛɛ fɛ sabanan fɛnɛ ye min ye an b'a fɔ min ma ko sécurisation des rassemblements
ni rassemblement bɛ yen il faut que fanga fɛnɛ ka fɛɛrɛ latigɛ pour que débordement kana kɛ pour que mɔgɔw kana taa tiɲɛniw ni fɛnw ninnu kɛ pour que aw bɛɛ ka se ka kɛ a kɛcogo la donc an ka jateminɛ fanba ninnu bɛɛ bɛ ɲɛsin olu de ma et puis fɛn wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen min ye k'a fɔ ko loi électorale b'a fɔ ko ni campagne bɛ kɛ mɔgɔw man ka fɛn man ka di mɔgɔ ma ou bien wari man ka di mɔgɔ ma ou bien o bɛɛ an y'o caman kumaw mɛn o bɛɛ ka dabila pour que siɲɛ wɛrɛ nata an ka se ka campagne ou bien an ka se ka élection kɛ a kɛcogo la. ayiwa an ye min ye kidaliko ye an bɛna o la parce que i ka kuma la ko campagne ma se ka kɛ kidali o kuma référendum bɛna kɛ kidali kɔ wa n'o dun kɛra ayiwa an ye dɔw ka kuma mɛn ka kɔn bi ɲɛ k'a fɔ ni kalata kɛra jate i n'a fɔ aw yɛrɛ ye jateminɛli kɛ mɔgɔ wɛrɛ jateminɛlikɛlaw y'a fɔ k'a fɔ ni élection kɛra référendum kɛra k'a sɔrɔ kidali t'a la ayiwa a bɛ n'a fɔ référendum kɔni a salen de bɛ na aw y'o o ko jateminɛ cogo di. Bon o ye sariya de ye o sariya de b'a fɔ parce que jusqu'à présent an bɛ ka kuma bi bi in na min nouvelle constitution ma voté fɔlɔ constitution 92 o de bɛ en vigueur halisa a bɛ ka taa cogo min na ni élection ni référendum kɔni ma se ka kɛ jamana fan o fan yɔrɔ fitinin ma se ka kɛ dɔrɔn constitution b'a fɔ ko ka fɛn a bɔ a ma o ye constitution ka a bɛ constitution kɔnɔ c'est ce qu'on dit le droit maintenant kɔrɔlen voilà kɔrɔlen b'a yamaruya a ka se ka u ka référendum ko ka annuler yɛrɛ an ka o ye droit de ye maintenant droit bɛ yen an b'a fɔ min ma ko les faits fɛnɛ bɛ yen est-ce que u bɛ droit de fɔ wa est-ce que u bɛ fait de fɔ maintenant ça c'est nin ye minnu bɛ sariya olu ka voilà olu ka sinon n'an kɔni ka jateminɛ la ni élection ni fɛn référendum kɔni ma se ka kɛ kidali dɔrɔn tɛ dɛ n'a ma se ka kɛ mali fan o fan hali fan fitinin loi b'a yira constitution b'a yamaruya a ka bɔ yen. ayiwa Jawara kidaliko dun ni an je bɔra k'a fɔ sisan k'a fɔ ni campagne ma se ka kɛ kidali ayiwa ni référendum nana kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ kidali dun ayiwa aw ɲɛ b'o o kow taabolo la. o ye gɛlɛya ye référendum ale ni kalata si tɛ kelen mana sariya baju de don sariya baju min n'a bɛ boli jamana kɔnɔden bɛɛ kan wa jamana sariya bolofara tɔw bɛɛ b'u yɛrɛ ye ale de kɔnɔna na i b'a ye tuma dɔ la ni jamana sariya dɔw bɛ yen n'a ni sariya baju bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn o tɛ bɛn parce que u lasuru de ale ye a sina man ka fɔ ɲɔgɔn kɔ wa a kan ka kɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na o kama ne ko n ko in tun kan ka lajɛ ma joli bɛ yen n'o ye gɛlɛya ye sinon hali gɛlɛya minnu bɛ yen bi non niveau ninnu na nin si tun kan ka sɔrɔ yan o an kan ka sɔrɔ nin bɛɛ furakɛla mun de bɛ yen à partir du moment que sariya sunba ye jamana kɔnɔdenw ka aspiration di jamana kɔnɔdenw ka haminako n'u ka yetaw u b'u yɛrɛ ye fɛn minnu kɔnɔna na maintenant n'a yɛrɛ k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw bɛ yen k'a ma se ka kɛ yen ko nin ye gɛlɛya de ye campagne référendum ko tɛ campagne fɔlɔ ni référendum ma se ka kɛ yɔrɔ ni campagne ma se ka kɛ yɔrɔ référendum kɔni gɛlɛya bɛ se ka y'a kɔnɔna na o ye gɛlɛyaba de ye et pourtant u man ka kɛ jamana sariya sunba la jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen de kan k'i fɛla di jamana sariya sunba kan malheureusement y'aw bɛ yen bi o taabolo la peut-être données dɔw bɛ jamana ɲɛmaaw bolo minnu tɛ anw bolo an b'an sigi k'a lajɛ yanni ka se dimanche ma ni jaabi min sɔrɔ. ayiwa jamukan an bɛ ka an sɛnsɛn ka se a banyɔrɔ la an jɛ dara aw minnu ye kɔlɔsilikɛlaw ye kalata ko hukumu kɔnɔna la ayiwa aw bɛna mun de boloda kalata don aw ka baaraw bɛna kɛ mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bureau de vote aw bɛna taa olu lakɔlɔsi cogo di kalatakɛyɔrɔw baaraw bɛna kɛ cogo di aw fɛ. anw fɛ bon kɔsɛmu kɔni ne hakili la o y'an delinako ye depuis mardi tɛmɛnen an y'an ka QG dayɛlɛ an bɛ hôtel la Maïva an ka QG quartier général kɛra Maïva depuis mardi an b'o hali sisan ne bɔra o de la ka na sunɔgɔ kɔni t'an na fo ka référendum min ban maintenant an ye formation kɛ parce que kunun ni kunna sini ani bi an b'a fɔ min ma ko an ka agent de collecte parce que n'an ye an ka baarakɛdenw bila ka taa
terrain kan olu bɛ données ci u ka kɔlɔsiliw olu de bɛ kɔlɔsili la kɛ olu b'a ci voilà n'u ye jaabi bila ka na mɔgɔw de b'an bolo QG la mun b'a o analyse kɛ ka données bɔ ka min b'an yamaruya ka communiquer sɛbɛn o formation banna bi yɛrɛ de maintenant dimanche référendum don yɛrɛ an kɛlen don ka dispositif dɔ de sigi QG la yan fɛ minnu b'an permettre ka kɔlɔsili kɛ a ɲɛma ka an ka démembrement minnu bɛ région ni cercle la olu fana ka waati la ko sɛma ka jateminɛkɛlaw bɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ sisan région ni cercle ni région kura ninnu parce que a fɔra région kɔrɔ découpage kɔrɔlen bɛ yen kalata bɛ ka kɛ n'o de est ce que bi a ka mɔgɔw bɛ nin yɔrɔ bɛɛ la non bi in na COSEM ka démembrement bɛ an bɛ découpage kɔrɔlen an b'o de jateminɛ kɔnɔ an ma halisa an ma se ka région kura ninnu créer an ka démembrement ma se olu ma fɔlɔ bi in na k'a daminɛ Kayi fo Kidal ani u ka cercle ka commune an ka observateur comme ni Kidal ko bɛ cogo min na est ce que bi aw ye Kidal b'a ka kɔlɔsili kɔnɔna la si o de n'i y'a ye an y'a fɔ ko fɛn ma se ka kɛ Kidal an y'a jateminɛ hali vote anticipé militaires ka vote fɛnɛ Kidal an sera k'o fɛnɛ kɔlɔsili kɛ vote o sera ka kɛ yen nɔ min ye militaires ta ye non Kidal vote ma se ka kɛ Kidal an ka militaires ka vote ma se ka Kidal kutu comme campagne ma se ka kɛ yɔrɔ min na vote kɔni o ye ko wɛrɛ tɛ donc QG la kɔni dimanche COSEM bɛɛ bɛ yɔrɔ sɔrɔ n y'a fɔ cogo min na yanni émission ka daminɛ ni vote daminɛna depuis 7 heures an bɛ kɔlɔsili kɛ an kan ka communiqué fɔlɔ yɛrɛ kɛ peut-être avant midi pour que an k'a yira k'a fɔ ko tendance ye min ye baaraw bɛ taabolo min na maintenant après midi fɛnɛ yanni tile ka bin an bɛ communiqué filanan kɛ pour que k'a yira k'a fɔ ko baara bureau datugu waati baara bɛ fɛnɛ nin hukumu kɔnɔna na. D'accord. Ayiwa i bɛ se ka i ka kumakan labanw tugu a la an ka kuma di Jawara ma ka sɔrɔ ka jɛmukan. Amadu n b'i fo n bɛ an lamɛnjɛkulu bɛɛ fo nin fɛnɛ ye opportunité ye nin fɛnɛ b'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ hukumu kɔnɔna bi an bɛɛ haminako ye kelen ye parce que n'i y'a ye réforme bɛ k'a fɔ n'i y'a ye constitution yɛlɛmani bɛ k'a fɔ ko an ye fɛn dɔ de jateminɛ fiɲɛ bɛ min na donc an bɛɛ de ko k'an ka yɛlɛmani kɛ maintenant furugufurugu minnu bɛ yen an kɔni b'a fɔ k'a fɔ ko ye fɔɲɔgɔnkɔw ye ou bien ko ye bɛɛ n'i ka hakilina don bɛɛ n'i ka approche de tɛ kelen ye mais objectif kɔni ye min ye bi in na n'i ye Mali kɔnɔdenw bɛɛ ɲininkali kɛ u b'a fɔ ko an ka yɛlɛma dun tɛ se ka kɛ tan et puis yɛlɛma ye fɛn dɔ ye adamaden yɛrɛ de bɛ siran yɛlɛma ɲɛ tuma dɔ la i yɛrɛ b'a dɔn nin ka ɲi mais k'a fɔ ko a bɛna i ka taabolo yɛlɛma dɛ o bɛ adamaden yɛrɛ la quoi donc yɛlɛma ye fɛn dɔ ye yɛlɛma bɛ kɛ e yɛrɛ de bɛ yɛlɛma voilà i yɛrɛ de bɛ yɛlɛma mɔgɔ caman dun tɛ sɔn o ma o de ma nɔgɔn donc COSEM ka baara fɛnɛ ɲɛsinlen don olu n'a a ko sugu la donc an b'a ninnu bɛɛ bila n y'a fɔ cogo min na démocratie hukumu kɔnɔ hali sisan kɔrɔ y'a fɔ cogo min na an ka sigi ka kuma n'i y'a ye nin bɛ ka fɔ tan nin bɛ ka fɔ tan bɛɛ bɛ ka ta kɛ kɛrɛfɛ ni bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ni kuma kɛra a mana kɛ cogo cogo bɔda bɛ sɔrɔ. D'accord. Jawara i ka kuma bɛ kuncɛ ni mun ye. Hali bi an bɛ lahala min kɔnɔ an ka segin ka fɛn caman kɛra ni fanga tun y'a lajɛ ka y'a kɛ ni jamana kɔnɔdenw ye campagne yɛrɛ la san b'a sɔrɔ an tɛ yan f'a ka faamu. référendum a ko mɔgɔw bɛna se ka ɲɔgɔn ye a kɔ fɛ wa. Bon c'est à voir f'a ka faamu ka fɔ jamana in a den fan caman k'u yɛrɛ ye a la danaya kɔnɔ dalen b'a la ka fɔ k'ale dankun ye ala ko in di minnu bɛ yen ne dabali bɛ ban tuma dɔw la maa minnu tun bɛ wuli ka jɔ la Faransi k'a ka koso n'a ka kasaw cɛ ka bɔ yan nɔ ne tulo t'olu mankan na Faransi ka laïcité in bɛ an ka constitution
o kuma olu ta ye mun kɛlɛ sugu laïcité tɛ faransi ta ye jɔn t'a dɔn a y'a delu min n ko laïcité tubabukan de don k'a fɔ a bɔra mini kɔrɔ de b'a la a taara mini a bɔra min a bɔra olu de fɛ ka na o ne tɛ t'a dɔn e ka fɛn tɛ yɛrɛ olu de nana n'a ye wa n'a nana i ka jamana kɔnɔ fɛn jugu de don i b'i ka hakɛ de ɲini ale la e hakili la ko mosquée de Paris a jɔra ten de ya faransi mago bɛ mosquée la u mago bɛ silamɛya la nka minnu bɛ yen u ka hakɛ de ɲini n'a ye kuma minnu bɛ ka fɔ ka mɔgɔw lasunɔgɔ constitution fɔlɔ in na laïcité tun ma perepe latigɛ a tun bɛ taa ina gɔtɔ aba gɔtɔ a fu wala a bɛɛ kelen ye u ye mot de déplacé la laïcité ne s'oppose pas à la religion e b'o expliquer anw ye cogo di k'o ɲɛfɔ an ye kɛ d'autant plus que on dit que l'enseignement est laïque ka dayɛlɛ ye ka tila ta baraji da ye sira nɔfɛ ce qui fait que minnu b'a kuma caman fɔla caman bɛ yen bi olu yɛrɛ de ye laïcité kɔlɔlɔ ye san 60 a ye kalanba bɛɛ kɛ doctorat ni professeur b'a bolo nka a yɛrɛ dankun ye min ye hali fati a se k'a kalan c'est parce que an ka kalan an y'a datugu dɔwɛrɛ ma ɲini ko ye ni min ye silamɛ ye k'i ka silamɛya kalan kɛ enseignement kalan kɛ la ni min ye chrétien k'i ka chrétien kɛ min bɛ diinɛ wɛrɛ la k'i ka kalan kɛ kuma min bɛ k'a fɔ ko bɛɛ k'i ta kɛ tiɲɛ tɛ dɛ o si m'a fɔ ko mɔgɔ kana ta kɛ u bannen bɛ min ma dɛ b'a dɔn b'a dɔn ayiwa Jawara i bɛ kuma kun cɛ an ka jɛmukan ka dugawu kɛ jamana wɛrɛ tɛ anw bolo ni jamana in tɛ nationalité fila tɛ anw bolo n'an tɛ jamana in sanfɛ an b'a jukɔrɔ ni ala sɔnna o tuma an ka lafiya basigi an b'o de ɲini ni jamana in ye nka o kɔnɔna na fo k'a dɔn dankun min bɛ anw na o ye ala ko in ye an t'o bila foyi ɲɛ o bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ an bolo an dankun y'o de ye ma halakutuli d'accord an b'i fo ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye k'an baro kɛ ɲɔgɔn fo yɛrɛ fo ka tele baarakɛlaw bɛɛ fo an lamɛnbaaw fo an filɛbaaw fo ni an donna maa min gasi la ayiwa an b'i fana fo Jawara an bɛ nin kalan n'o ye aji ka di mɔgɔw ka fɛla ye référendum min bɛna kɛ kari natɔ in na u kɔni y'a jira k'a fɔ laɲini 10 de bɛ olu bolo laɲini 10 min b'a jira k'a fɔ olu b'u sinsin o kan ayiwa ko kari natɔ in olu kɔni bɛ taa bɔ ka taa kala ta u b'a fɔ k'u tɛ sɔn n'o ye non ye k'u bɛ carton rouge n'o ye sɛbɛn bilenman ye k'o de b'u bolo ka jira ayiwa a yirala k'a fɔ u ka laɲini fɔlɔ la ko coup d'état n'o ye fanga dafiri ye u ka laɲini fɔlɔ la k'o de bɛ ka ɲɛnamaya wa o de bɛ ka yakubaya sariya sunba in kɔnɔna la article 188 kɔnɔna la min ye u ka laɲini filanan u y'a jira k'a fɔ ko kanabila n'o ye liberté ye mɔgɔ kelen a mana kɛ mɔgɔ caman fana ye mɔgɔ min bɛ yen n'o bɛ fɛ ka don armée kɔnɔna la ko dansigi bɛ ka kɛ o baaraw la aji ka di mɔgɔ halisa u ka laɲini kɔnɔna na u ka laɲini sabanan u y'a jira k'a fɔ ko ayiwa min ye politikimaw ye olu kelen pewu de bɛna yamaruya ka fanga ɲini jamana kɔnɔna la k'a sɔrɔ ni jamanaden gansan dɔw bɛ yen olu bɛ fɛ ka fanga ɲini ayiwa ko politikimaw dɔrɔn de bɛ yen minnu bɛ yen ni ayiwa sira bɛna di olu ma k'o tɛ olu fɛla ko ye u ka laɲini naaninan ko sira si tɛ bi k'a fɔ min ye politikimaw ye ayiwa min ye jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka wasabulonba k'a fɔ jɔyɔrɔ ka di u ma yen nɔ walima sira ka di u ma u ka se ka jamana kunkanko kuma fɔ i n'a fɔ article 44 ani laɲini duurunan o fana b'a fɔ cogo min na ko jamana kuntigi ale kɔni bɛna kɛ fangabatigi de ye fanga bɛɛ lajɛlen bɛna ta ka di ale ma i n'a fɔ aji ka di maaw ka laɲini kɔnɔna la article 44 ani article 57 article 69 u bɛ u sinsin o kan ka taa se article 145 ma u ka laɲini wɔɔrɔnan o ye k'a fɔ ko assise nationale de la refondation sigikafɔba min kɛra mali kɔnɔna la yan ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ k'u sigi o de ka sini ma sinikɛnɛ ma ka fanga ka a kɛ u ta ye ko k'a sɔrɔ dun o ye jamanadenw ka laɲini de ye u ka laɲini 7 u y'a jira k'a fɔ ko min ye politikimaw ye ani jamanaden gansanw ko olu ka ayiwa taa ni ka segin ani kanabila ko garan bɛna don o fana na sariya sunba kura in kɔnɔna la u ka laɲini 8nan o y'a jira k'a fɔ ko ɲagami o bɛ ka don fanga fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la armée ka fanga ni min ye civil olu ka fanga ye ko ɲagami bɛ ka don o fana o ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ article 89 ani article 93
u y'u sinsin o kan u bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na laɲini 9nan u y'a yira k'a fɔ fana ko jamana kɛn bɛ fɛn kelen de ye i n'a fɔ sariya de bɛ jamana ɲɛmɔgɔw dɔrɔn bolo min ka d'u ye u b'a kɛ cogo min na olu de ka ayiwa yamaruya bɛ jamana sariya sunba kan i n'a fɔ article 129 u bɛ a ɲɛfɔ cogo min na a laɲini 10nan n'o y'a laban ye o ye k'a fɔ ko min ye sénateurs ye ani jamanakuntigi ayiwa ko n'i y'a lajɛ o bɛna olu kɔni bɛna ɲɔgɔn dafa cogoya min bɛ yen ni jamanadenw de sen bɛna bɔ fangako la ko n'i y'a sigi 100 o 100 ko 30 o laɲini kɛn bɛ majɛ o kɔnɔna la i n'a fɔ article 95 article 97 o b'a ɲɛfɔ cogo min na min ye âge ka di maaw ye u ko nin laɲini 10 de b'a to sababu la kari natɔ in na olu kɔni bɛna bɔ ka taa kala ta nka u b'a fɔ k'u tɛ sɔn wa ko sɛbɛn bilenman de b'u bolo n'o ye carton rouge ye wa k'u bɛ jamanaden caman wele u ka taa ayiwa kala ta k'a fɔ ko u kana sɔn jamana sariya sunba kura in ma an balimaw jama ko di bɛ sonsoro yan nɔ ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ nka min ye a kana taa yɔrɔ wɛrɛ sɔɔni umaru tarawele ale n'a ka jama a ka maa wele olu fana bɛna sigi kɛ ka barolasigiba kɛ min ye ni sariya sunba kelen kan nɛgɛ kanɲɛ 22 waatiw la a kana taa sɔɔni kunnafoni bɛ sira la ka na min ye Ibrahima Jawara ye kunnafonidila don ka taa se Anje Dara ma ko sɛmu ale nana o tɔgɔ la a fana ye kunnafonidila ye ne yɛrɛ tɔgɔ Amadu Jalo Musa Sanogo ale bɛ ka arajo fan fɛ nɛgɛ la yen nɔ min ye Lamini Kulubali ka taa se Augustin Echobi ani Murulayi Ture ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo télévision na an balimaw an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ